Ambalmao, biye Arabai, janvier kalo kletani shegi, auka kibaruya wati sera. Bi don kibaru, abena ke laseli krenkrene unde, inafo auba jona tugomina, ni mishibokle sera, laidu do, au ni fasu jamache, jamana kunganku kibaruya. Kibaruya munun kelembe ka jamana denw la sugola, hali kuma dola, kunnafoniw bɛ lase, minnu bɛ bara kɔnɔ walima minnu bɛ segiw kɔnɔ, n'u ni ganseli ka kan, walasa aw ka se ka bɔ kunpanna aw ka jamana kɔnɔna kibaruya la. An ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, Mali denw bɛ ɲininkali kɛ bi, ni a y'a sɔrɔ marakɛlaw ka mara kɛcogo la, baaraw kɛlen kɔfɛ, n'u bɛ jatew kɛ, jate minnu n'a bɛ tali kɛ jamana denw ka lafiya la. Ka d'a kan n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ ɲuman ye mɔgɔ de ye min bɛ baara kɛ ka tila ka miiri walima ka tasi, a bɛ ka baara kɛ maa minnu ye, yala o maa ninnu nisɔndiyara wa? O de ye ɲɛmɔgɔ ɲuman ye. Nanzaraw ko o de ma ko évaluation. Ni a y'a sɔrɔ an ka jamana marabaw tun bɛ nin baaraw kɛ, filiw tun bɛ dɔgɔya kosɛbɛ u ka baaraw la. Nka waati o waati ni jamanadenw nisɔngoyara, a ka ca Ala fɛ u bɛ lase minnu kɛ, o lase ninnu caman ye jamana kantigiw ka mara kɛko juguya de ye. Nka kuma dɔ la, i b'a sɔrɔ ni ɲɛfɔli kɛra, hali ni sigi ka kuma kɛra, baara minnu kalifara jamana ɲɛmɔgɔw la, n'a y'a sɔrɔ baara ninnu ma se ka kɛ sabu min na n'o bɛ fɔ a nɔgɔnin fɛ, a bɛ kɛ sabu ye ka jamanadenw dusu da. An ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, an ka bi kibaruyaw bɛna boli minnu kan. Ibrahim Boubacar Keita, aw hakili b'a la, ale tun ye Mali jamana kuntigi ye kabini septembre kalo tile 4 san 2013 fo ka se utu kalo tile 18 san 2020 san 7 mara kɔfɛ, fanga in kɔni parona jamanadenw yɛrɛw ka lakanabaga kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ katikaw bara, n'an ko a ma ko Comité national pour le salut du peuple CNSP. Hali ni a y'a sɔrɔ kulu in kɔni tɛ balola bilen, ninnu ni jamanaden limaniyalen de farala ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni jamana mara yɛrɛ taabolo juguya ye a waati, fo ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri. O fanga dafirilen kɔfɛ, an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale kɔni nana fatu, Ala ka wele sera ma ka bɛn janvier kalo tile 16 ma san 2021. O san kelen de tun ye tɛnɛn tɛmɛnen ye. N'Ala ye an ka bi do kibaru jiranna, an bɛna hakili jigi kɛ Ibrahim Boubacar Keita la, hali ni a y'a sɔrɔ baaraw bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ a bolo, nka an kɔni bɛ seereya ka fɔ a ka jamana n'o ye Mali ye, Mali tun kanu bɛ nin cɛkɔrɔba in na. An bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye bi lamɛnbaw. An balimaw, CNID faso yiriwatɔn, o ye fangaɲinikulu de ye n'a ɲɛmɔgɔba ye Maître Muntaka Tall ye. Ladala ko la san o san ni san yɛlɛmaw kɛra, fangaɲinikulu bɛ ladala barosigi min kɛ ni kunnafonidilaw ye, ko Maître Muntaka Tall ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen de bila Mali kunnafonidilaw ma u yɛrɛw jabala la, n'an ko a ma ko Maison de la Presse. Nin bɛna k'a siɲɛ 24nan de CNID faso yiriwatɔn olu bɛ nin kɛnɛ in sigi, hali ni a y'a sɔrɔ kɛnɛ in yɛrɛ a sinsilen don min kan, an k'o de ma ko bɛɛya démocratie. An bɛna ɲɛfɔli k'a la aw ye bi, an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. An balimaw, an ka jamana cakɛ bonda kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira ka se ka malidenw ka tani ka segin nɔgɔya Mali dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ, hali ni a y'a sɔrɔ bolimafɛnw ka ca, pankuru bɛ yen, bolimafɛn sen 2, bolimafɛn sen 4, an b'a fɔ min ma ko terrain, n'o o yɛrɛw hakilina ni a ladila siraw bɛɛ lajɛlen bɛ chemin de fer de bolo. O terrain ko min fɔra kabini juillet kalo tile 13 tɛmɛnen, n'aw hakili b'a la, an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw u tun ye nin terrain in de wuli ka taa Kayikaw bara. Kayikaw kɔni ka ci y'an sɔrɔ bi, an ka bi kibaruyaw kɛnɛ kan, k'u ɲɛ bɛ ɲini kalamɛ sira la. Layidu minnu taara, ko waati de sera o layidu ninnu ka se ka timɛ. Terrain wulili ko, an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don an ka siraba koɲɛw ani malidenw yɛrɛw ka tani ka segin sirabaw kan, an n'an ko ma ko ministre des transports, an balimamuso don. Ale ye ɲɛfɔli kɛ, aw bɛna bɔ joona bi do kibaru kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni terrain wulili kow ye. An balimaw, laïcité kuma fɔra ka caya an ka jamana kɔnɔ. A sera yɔrɔ la bi, an ka jamana diinɛ ɲɛmaw ninnu fana tun ye barosigi kɛ laïcité ko bunakun kan. An bɛna an da don a la bi ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. A bɛ lahala jumɛn na aw bɛna bɔ kunpanna bi. Malidenw, nin de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni fanbaw ye minnu bɛna lase aw ma, aw balimakɛ n'aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal min ye karamɔgɔ Elhaji Jose Traoré ye. Ale kɔni bɛ sɛngɛlafiɲɛ bɔ la, nka n'Ala ye waati fɛrɛlenw jira na, an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka do kibaru kɛnɛ kan. Lamɛnbaw, foyi tɛ aw ma basigi ni muɲu ani lɔbɛnw kɔ ka aw ka kibaruya sanumanw makɔnɔ, kibaruya jɛlen a fɛsɛfɛsɛlen, walasa aw ka se ka kɛ seere ye walima laseliba ɲumanw ye an ka jamana foroba kibaruya la. Nin y'o kunnafoni kɛnɛ de dayɛlɛnnen ye. A y'aw bisimila aw ka do kibaru kɛnɛ kan inshallah. An balimaw,
an ka bi don kibaru a bɛna jujo ni kibaruya min ye aw hakili b'a la kabini san caman tɛrɛn min tun bɛ bɔ Bamako ka taa Kayi mara la hali ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Senegal jamana kan ni malidenw caman de tun bɛ taa ni ka seginw kɛ nin tɛrɛn ninnu kɔnɔ ko waati de sera an bɛ don min i n'a fɔ bi ko tun ka fɔ jamanadenw ye ko ni a y'a sɔrɔ tɛrɛn bɛ duniya kɔnɔ tɛrɛn min kunkan ko kibaruya cayara ka tɛmɛ duniya tɛrɛn ko bɛɛ lajɛlen kan ko ye Mali tɛrɛn ko kuma de ye ko n'aw hakili b'a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko kabini san 2000 ni san 22 u tun y'a jira malidenw na ko tɛrɛn ninnu wulila o kuma min fɔra maa caman de tun nisɔndiyara tɛrɛn in bɔra anw fɛ Bamako yan ka taa fo Kayi mara la an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don tani ka segin ani siraba koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ tun bɛ nin taama in na a ma ɲɛ tɛrɛn ye fɛn min ni sɔrɔ don a b'o la don jamana kɔnɔ ni tani ka segin de don hakilisigi ni bonya kɔnɔ hali lakana ko ye tɛrɛn de ye ko tɛrɛn in wulili kuma min fɔra ka bɔ Bamako ka taa Kati fo Jogar ka taa Sebekoro ka taa Badengo Kita fo Kayi mara la bɛɛ lajɛlen de tun nisɔndiyara ka fɔ an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ani donatɛmɛ fanga ani waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ko layidu min tun taara malidenw ye kabini Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga ɲɛmɔgɔya la ko tɛrɛn bɛ wuli o kuma min fɔra a bɛ ɲini ka na san caman bɔ bi malidenw kɔni bɛ halisa makɔnɔli la kunnafoni di sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi an k'o de ma ko le témoin seere ka fɔla a ko waati o waati u b'a fɔ malidenw ye ko tɛrɛn kɔni bɛna bila sira kan u tun ye waati min fɔ o tɛmɛna ko a bɛ ɲini ka na kɛ jigiwariw ye malidenw bolo nka ko furancɛ fanga ɲɛmaaw kɔni bɛ wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ la walasa Mali tɛrɛnko a kana kɛ kuma dɔrɔn ye a ka kɛ kɛwale ye tɛrɛn yɛrɛ n'a bɛ tɛmɛ duguba ni dugumisɛnw na a bɛ jɔ yɔrɔ min na ka maaw doni an k'o de ma ko gare ferroviaire o yɔrɔ caman ko de dilala an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ min ye tɛrɛn sira baarakɛlaw ye olu minnu tun bɛ waati janbɔ u ka saraw ani u ka baarakɛ wariw tun bɛ kunbala na kabini Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga ɲɛmɔgɔya la waati min na ko furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ani donatɛmɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɛra sabu ye ka caman de bɔ ninnu ka gɛlɛya la hali n'a y'a sɔrɔ a bɛɛ ma fori fɔlɔ o tɛrɛn wulili kuma min bɛ senna bi kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ kayikaw ɲiningalen u ko olu kɔni tɛna se ka fɛn fɔ nin na n'a ma ɲɛ nisɔndiya de tun kɛra kayikaw taalan ye hali mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ Kayi kɔnɔ minnu tɛ se ka bɔ u yɛrɛw ye ka taa fiɲɛminɛyɔrɔ la ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔra u mɔdenw ka dɛmɛ n'u ka magwɛnw kɔfɛ ka taa u ɲɛ da tɛrɛn kan ko tɛrɛn yɛrɛ bɛ i n'a fɔ Kayi jɔnjɔn de ko tɛrɛn yɛrɛ n'i ye kayikaw ɲininka u b'a fɔ Kayi yɛrɛ bɛ bugunatɛmɛ ni tɛrɛnw de ye k'a bɛ waati janbɔ bi olu kɔni bɛ sigili la malidenw ɲininkara hali Bamako yan olu y'a jira k'a fɔ nin tɛrɛn ko kuma in cayara a bɛ wuli wa a tɛ wuli wa a mana tigɛ da o da la anw kɔni ye do kibaru tigilamaw ye an bɛna kibaruya in da aw tulo kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Bamakokaw ɲininkalen olu ko ni surafunɛtɔw dunna ko maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ Bamako yan sɔni sɔn ko tɛrɛn bɛ mankan bɔ fo ka se fajiri magwɛnw ma Bamako n'a maraw kɔnɔ n'a mankan bɔra bɛɛ ko nisɔndiya ani jigisigi de bɛ Bamakokaw labɔ nka min ye tani ka segin ye malidenw yɛrɛ damaw tun bɛ tani ka segin min kɛ Bamako ni Kayi cɛ fo ka taa Senegal jamana ani jamana wɛrɛw la ko yala o baara in bɛna nɔbɔ don jumɛn dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ nin tɛrɛn ko kuma min bɛ senna ko hali ni tɛrɛn baaraw daminɛra ko ni Mali ma tɛrɛn kunkolo kuraw san an hakilila k'a fɔ baara ninnu bɛna jujɔn cogo min na a tɛna kɛ o cogo ye ko anw bɛɛ lajɛlen de kan ka cɛsiri ni wulikajɔ ni dabaliw tigɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya siri kɛ nin tɛrɛn ko in na ko kabini Ibrahim Boubacar Keita tile ko minisiri dɔw tun ye ɲɛfɔli kɛ ko tɛrɛn kunkolo kuraw sanna Afrique du Sud jamana kan Mali faama dɔw tun y'a jira ko tɛrɛn wulila Afrique du Sud k'a bɛ Afrique du Sud jamana ni Mali jamana cɛ fo Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ taar'i da malidenw ma tɛrɛn kunkolo kura ye nin nɛgɛni min kɛra ko hali furancɛ fanga ɲɛmaaw tun ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ novembre kalo tɛmɛnen n'o kɛra sabu ye tɛrɛn ka bɔ anw fɛ Bamako yan k'i kunda Kayi kɔnɔna kan bɛɛ lajɛlen tun nisɔndiyara a waati an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don sirabaw ani bolimafɛnw a kɛra pankulu ye wo a kɛra bolimafɛn sen filaw ye hali bolimafɛn sen naaniw hali tɛrɛn min kuma bɛ ka fɔ bi ko bɛɛ lajɛlen de tun nisɔndiyara
ko n'i ye terrain lajɛ bi an ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'a ma ɲɛ ka fɔ banbagaci marifatigiw kɔni talen bɛ ka taa gwara da malidenw ɲɛ Bamako ni Kayi cɛ ko don ka dɔgɔ bi ni m'a mɛn ka fɔ u ye fɛlɛli kɛ nka ko ni terrain wulila ko terrain de ye fɛn ye fɛn min n'a lakanalen don ka tɛmɛ bolimafɛnw bɛɛ lajɛlen kan hali pangulu ko terrain ye fɛn ye fɛn min ni basigi ni hakilisigi kan ka kɛ ale la n'ale wulila bɛɛ a bɛ kɛ sabu ye ka malidenw ka tani ka segin nɔgɔya wa ko hali jamana bɛna sɔrɔba de kɛ a mana tigɛ da o da la kunnafonidila y'a jira ka fɔ Kayikaw kɔni y'a jira u ka fɔli la ko terrain ye taali min kɛ olu bara jama min bɔra nisɔndiya min kɛra k'u b'a ɲini Mali jamana kantigiw fɛ o nisɔndiya wale min kɛra Kayi kɔnɔ o kana dan sira la i n'a fɔ Bamakokaw dɔw ɲiningale olu ko waati de sera Mali ka nafolo bɔ ka taa terrain kongolo kura san ko n'o kɛra Mali terrain ko o na se ka kɛ lafiya fɛn ye nka ni Mali ye terrain kongolo ninnu wuli minnu bɛ an bolo bi ko ninnu ye san caman terrainw de ye hali minɛn kuraw mana don a la k'a dan ye kalo damadɔ ye nin ye olu ka fɔ ye an balimaw hakili jigi bolo ma waati min na terrain tun wulila ka taa Kayi kɔnɔ ka bɔ anw fɛ Bamako yan hali Bamako marabolo dɔw bɛ yen i n'a fɔ Ntomikɔrɔbugu terrain ye wulili min kɛ Ntomikɔrɔbugu kaw ko olu tun famana terrain ma k'a yeli min kɛra olu fɛ ka d'a kan an ka cɛkɔrɔbaw caman tun bɛ baara kɛ terrain sira fɛ ninnu sigiyɔrɔ ala y'o bɛn Ntomikɔrɔbugu ma ka bɔ Ntomikɔrɔbugu ka taa Samɛ fo ka taa Kati ka bɔ Kati ka taa Jago ka bɔ Jago ka taa Jo fo ka taa Kayi mara la ninnu dugu ninnu ko dugu minnu bɛ sira la a du caman kɔni bɛ yen bi gɛlɛya warala ninnu caman de tun balo bɛ terrain sira la ni terrain tun tɛmɛna o tun ye ko ye nin maradugu ninnu kɔnɔ maaw tun bɛ hɛrɛw sɔrɔ jagow tun bɛ kɛ sanni feerefɛnw hali dugu tila fɛ ko ni terrain tun mankan bɔra fajiri magwɛn na dugu jagokɛla tun bɛ an ka dugumisɛnw kɔnɔ ninnu bɛ bɔ hali nɛgɛ kaɲa 3-4 ko terrain kɛra sabu ye ka badenyaw kala sinjiyaw ani dɛmɛɲɔgɔnyaw caman de ye ɲɛ sɔrɔ terrain sabu la kunnafoni sɛbɛn le témoin ko Mali jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ makɔnɔ la layidu min fɔra ŋaniya min taara ko yani furancɛ fanga in ka fori nin terrain ko in ka se ka ɲɛnabɔ ko n'o kɛra malidenw na se ka da u ka jamana kantigiw dala kuma la nka an balimaw jamana ɲɛmɔgɔw tun ye nin bolimafɛn girin bɔli min kɛ Bamako ka taa Kayi kɔnɔ a kɛra nisɔndiya ye a kɛra kunnawolo bɛɛ lajɛlen de ye a waati anw ye seereyaw sɔrɔ ka bɔ hali an ka jamana kantigiw yɔrɔ la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka bi do kibaru kɛnɛ kan o seereya ninnu sɔrɔla anw fɛ aw ni anw an ka fara ɲɔgɔn kan an ko o seereyaw lamɛn. Ne tɔgɔ Musa Keita u bɛ n wele Yawo ne ye coordinateur des syndicats et associations des cheminots du Mali. Bon min b'an bolo k'a fɔ nisɔndiya ani jigisigi parce que an bɛ baara min na bi an famana ka nin ye san 4 terrain tɛ boli ni Ala y'a kɛ terrain bilala sira kan bi o ye tare ye donc ne ye bonya ɲɛbila ye quoi. Moi c'est Djibi Keita, syndicat citoyen secrétaire général, groupement des syndicats associations des cheminots coordinateur adjoint, chef de traction de Korofina fana ye. Bi on est en min b'an fɛ bi o ye nisɔndiya ye barisa an famana ni ɲɔgɔnna ma. Ni an manikaw ɲuman ni ye bonba ɲɛbila ye an ka dugawu kɛ halisa Ala k'a tɔ nɔgɔya. An bɛ autorités fo halisa Ala k'a bɛɛ ɲɛ ka d'an ma. Zodé Zoum Keita, je suis responsable des maires Mali. Bon, mbenga syndicalement mbenga adjoint bla aka dakuran fila fi ye. Bon, an bɛ se ka min fɔ an bɛ Ala fo ka barikada an bɛ seli kiraba in kan kisi nɛma b'a ye. An ka cheminot kɔrɔw ni min bɛ baara la an b'olu bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ an nisɔndiyalen don mais nisɔndiya min don an tɛ se k'a fɔ an nisɔndiyalen don ka s'a dan na fɔlɔ parce que nin ye ko daminɛ de ye. Ko daminɛ ma gɛlɛn a laban an b'a ɲini a laban bɛ Ala de bolo Ala k'a nɔgɔya an ye parce que autorité bonne volonté wula déjà walasa chemin de fer ka wuli ni chemin de fer wulila o ye Mali bɛɛ de wuli donc an bɛ Ala fo an b'a barikada an bɛ dugawu kɛ Ala k'a wuli Ala ka nin k'a wuli o nisɔndiya de b'an na bi. Ah bon nisɔndiya dan don parce que baara min kɛra la manamana baara tɛ parce que a fɛn bɛɛ kun tigɛra a bɛ fɔ fɛn min ma ko câble fɛn a bɛɛ tigɛra donc a bɛɛ laseginna a nɔ la grâce à l'effort de tous les cheminots bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ ne yɛrɛ tɔgɔ ye Moro Sɛnpara ye an ye technicien de ye donc n'an ye min an bɛ an ka rapport de kɛ a tɔ maintenant o décision o bɛ dépend directeur la. Voilà n'i ye arami gari la nin waati in na mansin kunkolo ale bɛ ɲɛfɛ o bɛ aramu sama ka tugu o la y'a ye ko fourgonnette bɛ yen nɔ verre rouge filɛ min kan o ye fourgonnette ye doni girimanw bɛ bila ale kɔnɔna la min tugulen b'o la o ye groupe ye groupe i b'a ye k'a fɔ ko ale de bɛ aramu alimenter courant na donc i y'a mɛn ko climatiseur bɛ mɛnɛ ou bien ko ventilateur bɛ mɛnɛ ou bien lumière bɛ mɛnɛ ni groupe in de bɛ aramu fourni électricité la
de telle sorte que hali n'i ye machine tigɛ ka bɔ a la ni groupe in gansan dɔrɔn bɛ se ka électricité d'a ma clim bɛ marcher ventilateur bɛ marcher lumière fɛnɛ bɛ mɛnɛ donc an bɛ hakili jigin k'a fɔ ko machine a samalen don par rami samalen don par la machine 2207 donc ka kɔn ɲɛ 2205 ale tɛmɛna ka taa ɲɛfɛ donc ale bɛ ninnu ɲɛfɛ dɔɔni n'u taara Kayi n'Ala y'u ma se Kayi u ka segin na 2205 ale bɛ relais ta. An balimaw nin tun ye chemin de fer baarakɛlaw ye nin bɛɛ de kɔfɛ an ka jamana minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'a ka baara ɲɛsilen don siraba kow ani tani ka seginw hali an ka bolimafɛnw kow kibaruya minisiri bondaso ɲɛmɔgɔba don an ka fara ɲɔgɔn kan an k'ale lamɛn a ye laseli kɛ a yɛrɛ tun bɛ nin taama in na. O baara ye jumɛn ye terrain bi boli nɛgɛsira min kan nɛgɛsira dilali kun bɛ yen nɛgɛsira bi tɛmɛ babili minnu kan o babiliw dilali kun b'o la aya terrain kunkolo yɛrɛ o dilali kun b'o la mɔgɔ bi don minnu kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko voiture olu dilali kun b'olu la n'o bɔra yen ni terrain sera dugu la a bi jɔ so minnu da la walasa ka u ka formalité remplir olu kun b'o la o baara ninnu caman bɛ yen olu kɛra olu banna terrain kunkolo yɛrɛ dilala o banna sisan a tɔ tora min ye mɔgɔ tɛ se ka wuli ka mɔgɔ k'a kɔnɔ directement ka sira minɛ f'i ka taa sen filɛ donc sɔgɔmada in na baara an bɛna bɔ yan ka taa fo Kayi. O de y'a to sɔgɔmada in na terrain na maa t'a kɔnɔ ni n ko maa t'a kɔnɔ passager ko don passager ti dugutalaw t'a kɔnɔ mais an ka baarakɛ cakɛda min bɛ yan atelier kɔnɔmɔgɔw ani terrain bolilaw olu minnu y'a baara kɛ olu de bɛna don a kɔnɔ ka taa lajɛ baara minnu kɛra yali olu sinzira wa yali an bɛ se ka mɔgɔw n'u bololafɛnw ta ka taa baara min bolodara depuis san 2020 a baaraw kɔnɔna la kumaba dɔw b'a la an y'olu kɛ bita in b'o la an ka jamana ɲɛmaa y'an bila ka taa Irisi la an taara Irisi la société min bɛ yen minnu ɲɛsinnen don nɛgɛsirako ma an n'olu ye bɛnkan sɛbɛn dɔ signé maintenant jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a yamaruya an ye terrain kura 3 mais o terrain kura 3 parce que yɛlɛmaw bɛ don u yɛlɛmana fɔlɔfɔlɔ anw ka terrain minnu bɛ yan o senw ni ɲɔgɔn cɛ o tun ye mètre 1 sisan terrain kura minnu bɛ yen o senw ni ɲɔgɔn cɛ o ye mètre 1 ani centimètre 40 ani o kunkan fɛ donc sisan olu mɔgɔw natɔ don dimanche Irisiw natɔ don dimanche olu fɛnɛ bɛ na n'olu nana olu bɛna an ka sira in lajɛ sira min b'aw bolo an kan ka sira kura min da o bɛ taa cogo di babili minnu kan ka tɛmɛ ni terrain min tɛmɛ olu sanfɛ olu bɛ kɛ cogo di olu natɔ don dimanche ni Ala sɔnna a ma o terrain kunkolo 3 kura fɛnɛ. An balimaw alamusa tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 20 waati wele tun bilala radio bɛnkuma na baaraɲɔgɔn radio ma maa fɛ maa min n'a dɔnnen don kosɛbɛ sigida 6nan kɔnɔ Bamakɔ yan an ko ma ko Alu Kulibali n'aw hakili b'a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maire kalata min kɛra novembre kalo tile 20 san 2016 Alu Kulibali de tun ye se sɔrɔ sigida 6nan na o se sɔrɔ in kɔfɛ a yera k'a fɔ a tun bɛ parti politique kulu min na hali ni a y'a sɔrɔ o parti politique kulu in yɛrɛ o yɔba de b'a kɔnɔ bi o ye Union pour la République et de la Démocratie URD Soumaïla Cissé ka parti politique kulu o Soumaïla mun fatura bi Alu Kulibali o kulu in tɔnden don wa ca wɛrɛ b'a la min tɛ hali politiki kɛnɛ kumaw ye Alu Kulibali ye l'école karamɔgɔ ye wa a ye l'écolesow caman de dilan Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Mali dugumisɛnnin dugubaw caman bɛ yen Alu Kulibali ka l'écoleso bɛ yen an ko de ma ko l'école Mafa o Mafa in a yera k'a fɔ sɔni sɔn ko l'écoledenw n'u ye dɔnniyaw ɲini o dɔnniya ɲini ninnu tuma dɔ la u b'a laɲini u ka l'école karamɔgɔw fɛ hali Alu Kulibali fɛ ko olu ka ɲininka furuba kɛnɛ kan dɔnniya minnu b'u la walanbulon kɔnɔ walasa o dɔnniya ninnu ka se ka sidɔn hali malidenw fɛ minnu tɛ kalandenw ye o kɛnɛ dɔ de tun sigira sigida 6nan na n'an ko a ma ko ATT bugu 700 logement alamisa tɛmɛnen anw tun b'a kɛnɛ kan kɛnɛ in kɔni fori la nisɔndiyaba de kɔnɔ l'écoledenw yɛrɛw ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a bɛ lase an ka jamana kɛnɛrɛ ye kibaruya lase bon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali kɔnɔ yan n'an ko a ma ko Africable Télévision o jɛmukan de welela ko Maxi Tourskol laɲini tun ye ka l'écoledenw yɛrɛw ka dɔnniyaw sifilɛ duɲama ka se k'a ye o Alu Kulibali ale de ye l'école Mafa a ɲɛmɔgɔba ye. An
an balimaw an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi waati sera Mali jamana ɲɛmaw ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ malidenw yɛrɛw ye laɲini min kɛ walima malidenw yɛrɛw ka jigiyaw fali a bɛ lahala jumɛn na. O hukumu de kɔnɔ Mali kantigiw y'a jira ka fɔ janvier kalo tile 14 min tɛmɛna Mali kɔnɔ yan ko kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min n'an ko a ma ko souveraineté retrouvée. Souveraineté retrouvée b'a jira ka fɔ Mali tun ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya walima ko Mali ka hakɛ dɔw tun kumaniyara. O b'a jira ka fɔ Mali ka hakɛ dɔw tun kumaniyara. An k'o de ma ko souveraineté retrouvée. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o hukumu kɔnɔna na kabini janvier kalo in bɛɛ jujɔn waati min na ni kibaruya de kɛra ka dugu labɔ kosɛbɛ. Kunungo do kibaru kɛnɛ kan aw ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga lamɛn a ye kɔrɔfɔ ni dantigɛli minnu kɛ. O hukumu de kɔnɔ Mali jamanaden dɔw y'a jira ka fɔ ni souveraineté retrouvée k'olu dabali banna ni a bɛ fɔ ko souveraineté ko bɛ tali kɛ yɛrɛma hɔrɔnya la. Dɔw yɛrɛw y'a jira ka fɔ kuma in ma faamu ko n'a fɔra yɛrɛma hɔrɔnya k'o ye indépendance de ye. A kuma kɔni cayara kosɛbɛ hali ni a y'a sɔrɔ bi an bɛ don min na bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔla la. Maliden dɔw y'a jira ka fɔ colonel Assimi Goïta n'a baaraɲɔgɔnw ye ŋaniya min ta ko souveraineté retrouvée bita ko bita ɲɛ ko janvier kalo tile 14 o janvier kalo tile 14 k'o bɛ kɛ donba ye Mali kɔnɔ i n'a fɔ septembre kalo tile 22 bɛ cogo min na anw fɛ. Maliden dɔw y'a jira ka fɔ o kuma in nkalon kuma ye o kuma in ko tɛna jɛna ye k'olu bɛ don min dɔn o ye Modibo Keita ye hakilina ni miiriya minnu ta. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bubula min n'an tun y'a lamɛn an ka ntɛnɛn don kibaru la Imam Mamadou Diko n'ale min kɛra ka bɔ Magan jamana kan a tun ye hakilina di. A bubula ɲininkara tuguni an ko min ma ko souveraineté retrouvée a ye ɲɛfɔli k'a la yala a sɔnna a ma wa a ma sɔn a ma wa. Bubula ka kɔrɔfɔ n'a ka dantigɛliw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'an kulomajɔ an k'o lamɛn. Ko journée nationale de souveraineté mais souveraineté jumɛn de ne b'a fɛ k'o faamu quoi. La souveraineté dira ma 22 septembre 1960, Modibo Keita. Souveraineté flattée, quel pays de vie. Aoutumba faudra date historique. Mais souveraineté, au bambolo kabon. Et puis, il y a vraiment une souveraineté par rapport à quoi? Par rapport à qui? Mali B, ou Mali sera au Mali toi. Mais souveraineté par rapport à quoi? Ambe war min duna Fransi ka war do sefa jamana yoro dobe administration ti jamana yoro dobe hadama dew be garabal kono ya o ma se ka su se yoro la e jama bora dro be se ka ge souveraineté ya mais jama bora mi sen jama mina o ka cha ni e sefla parce que tara fo swala o ka so ko fe e mena sera c'est-à-dire hasiminga ere kolosi politique mo la Assimi kolosi dɛ n'i tora ka M5 mɔgɔ dɔw lamɛn ani Choguel seere ninnu i kɔlɔsi parce que ne ɲɛ tɛ nin souveraineté kelen an b'o de dɔn Modibo Keita de y'a di Mali ma 1 point 1 trait jama bɔra ka CEDEAO mɔgɔw kɛlɛ k'u ye embargo kɛ an m'o kɛ faama kama ko an y'o k'an yɛrɛ de kama parce que le Malien est digne et fier hali sini n'u y'a kɛ cogo an b'a kɛ. Bon, on va se journée sommet ou bien journée nationale quoi là. En terminant nous quand quoi. Malien mako be mina bile awa don. Geleya de be malien kan. Malo tise kasa. Yo tise kasa. Ika dembaya e tise ki kubo. Parce na foloti. France ambassade Ambora France bolo be ani rishu kadi. O risi te puissance fanaya. C'est-à-dire ni kuma yoro ka mogu la shinogo ka anga timeni yoro la kwa hasimala bara min di mai kuntilo la ka boni fenu nun kono o kana na foki ka do nun kono kwa ni politicien bara de kwa kani yere do nun kono ka di maleo mani ma kwa ma cité se kana ni souveraineté ay Mali kono to souveraineté kele ne be le 22 septembre Modibo ya damani no Soudan RDA 1 point intérêt femme de date historique de ou bien ni date mayo manga ni na passé ni do ni kera abana mais souveraineté ah non quand même non présence c'est-à-dire ko jamana mi choko mi ngwatu maru amba yere ni nga kwa ne yana yere yani 14 janvier ndunga sa fora ko boli mi kera o nyogo nga ke pour ka irambi mais maru somina kwa oh gouvernement somina o ya do ku ye mi bo ku tise ko bo zena
parce que malien do diminuer malien do nyeba la ka fo ko jamana ko ingera poche da ko li mino we gouvernement na shogal na ka mo amba do pre tiki amba do bi ko poche da kele de be parce que nti se ka fo jamana minga souveraineté babolo o jamana kele hasiminga ko de be yirala au bi au tise ka bolo nyesi ko kele na au M5 nte batili lunga M5 ani konimbani madam sini moribo silibele shogala eka M5 ko bolo nyesi kele na ka wi minga na bora au yekuma minga nationina aya ka fenkele fo réalisation ati sisa na le rebe kuma har na ma ko taji dia be hasmini to ko fo parce que hasmi kam mandia de be jamana ngambi et auto parce que bi auto se ka foike au le kele ga ku kana ni mais nana bisisa kalo kele maro joli ima se ka gouvernement yele ma se ka foike amba do bi ko fanga foita aula au en se ni shogel papa ka fanga wallahi fanga foita aula bi fanga be rombi be bado o yasimina ka mogoli e ko nana dro la singadi pour dro ko blai ma ba wele ame do ke ai war ni site jamana mago te ni shila jamana mago be mina ko ma tete minga har ni ko dengera bolo anana ai jamana penge ka fengla samba ke la be fo mais kabra unana autu me kulela référendum fait ou ka papier ko memorandum ko na be jamana bla régler ka na be refondation ka na we minga awere ko gouvernement feme MC mo feme tendance sogel autu se ka hémophobie na ma hasimin fo ne ka kuma kana me odona asimi président de la République président de conseil national ya fa be nga shena ni mo do wa ira ka poko be asimi ni bulu awa transition vraiment ya be asimi da ni so rasu no lute au yereti parce que au na ma foyi na ma foyi au M5 tendance shogel kabara na wala ma foyi ma mugu dama asimi nga ka u gene ka wala ni ne asimi menga responsable shogel na ka tendance be ka bui parce que amba do bi na ma boka yoro inauguré re chugo ya ta wolo bi ero sisa so la su e pem ne bui har ministre d'état dossier chama mo de anye mo de lao mo na bora ka inauguré asimi tise ka ta ro mo wale bla ka ke kwa ko inte ko placine gadi wallahi placine gadi million bi wolo landuru o kadi pro mam bi bawlo ka to ko de sino ele ba do bi ko fanga ko ate foi kuna jamana yuna premier ministre do me ka fo force bala biya wallahi force min tu bala ya ne bana ngamina o tala bi réalité du pouvoir abe hasmina ka mo de bolo bi do hasmi ka nga no be bali ka boy MC mo ka cha miru barakela we me kala semen de na no e OMT masale kasube ale tay foso ko amma kelege ko ka bla yorola mende info ya sino sogela no tuma fanga da maira tumeta purtiu fanga ngari de we mo be bonyale ya mento e kanga jabifu maraka chefo mai ka fulibia ka barka bubula kanuna ne ti yele ndo mandeli ki ye ndado jele ifine mais femme me kay babliga réseau ka parce que réseau de bela je bini réseau bay donc barka da ki fu ki la du ti ala ka barka do ile taramina jamana ko ka ya rabbi ala ka ke herai sino femme fula jamana na be kalu malo ti se ka sa tulu ti se ka sa nono mugu ti se ka sa sukaro ti se ka sa présent sori kasoke so ti se ka sa no kala kaminu to kelema nu tu me kanga bua kelena ede o kele une be bi ulu keleme ku maku era ni ala ti harama diga be soni ma chuguri ayi min kala kunu ko ile ka desera karim desera amina ta desera kuli jamana halagi sen be yelela ma famille d'abord d'accord mais o kele be kanga kebi ma famille d'abord tere me gele be jamana ka me gele be jamana ka auto mo kele la kunu colonel una na ku jamana be ke colonel ku tisi si va dire ma ande sera ka bo dinga kono kuma mugu dama ay sentir sere souveraineté ngaw kana nege ambe souveraineté kono kabri murbo katano otise ka falsifier on jole yena daba de otise ka falsifier souveraineté foite souveraineté mais c'est le 22 septembre 1960 ambalmaw nentunye bubulaka nyefolu ye nembede kofe minye jamana
marabolo ɲɛmaw yɔrɔw masuruɲamɔgɔba be yen n'an ko a ma ko Jamil Bitar ye mɔgɔ ye waati min na Ibrahim Boubacar Keita gɛnni baaraw tun bɛ senna a fana ka wulikajɔw n'a ka cɛsiriw tun fanga bonyana kosɛbɛ hali ni a y'a sɔrɔ kuluba min sigira ka malidenw labɔ n'o bɔli kɛra sabu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga yɛrɛ dafiri nin kulu in bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw la waati min na Jamil Bitar tun tɛ nin kulu in jɛturaw cɛla nka an bɛ don min na i ko bi kulu bɛ u fɛ n'an ko a ma ko M5RFP min bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga tɔgɔ la Jamil Bitar bɔra ka ɲɛfɔli kɛ souveraineté retrouvée min ni Bubula y'a jira k'a fɔ a kun tɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko ci bɛ jamana la min tɛ nin ko ninnu ye ko ni a y'a sɔrɔ souveraineté retrouvée kuma bɛ fɔ Mali kɔnɔ ko kan ka fɔ septembre kalo tile 22 Jamil Bitar yɛrɛ tun welela an ka jamana foroba kibaruya Carin Bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ lasew kɛ Jabarani so kan an k'o de ma ko Joliba TV a taara ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ souveraineté retrouvée ye mun de ye an ka fara ɲɔgɔn kan bi do kibaru kɛnɛ ka malidenw an ka Jamil Bitar ka kɔrɔfɔw lamɛn. C'est vrai officiellement a fɔra ko an ye indépendance ta le 22 septembre. O ye date min an b'a fêter an bɛ fêti k'a la an b'a commémorer ka tasibila kɛ ka hakilijiginw kɛ mais 14 janvier o ye date kɛrɛnkɛrɛnnen maliyɛnw bolo parce que an bɛ kuma indépendance est-ce que réellement le Mali était indépendant est-ce que réellement an tun y'an ka indépendance sɔrɔ mɔgɔw bɛ o indépendance ko kuma min na i y'a faamuya indépendance i bɛ jɔnya juru la k'a sababuya kɛ mun ye hali ɲɛmaaw min n'u bɛ sigi an kunna a sugandili sababu la ɲininkali de tun bɛ kɛ faransi ka candidat ye jɔnni ye CEDEAO ka candidat ye jɔnni ye karisa ka candidat ye jumɛn ye yanni an ka se kalafiliw ma a kɛra sababu ye an ka candidat yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ boli ka t'i kalifama don Karim Masina na ou bien ka taa fɛn ɲini Karim Masina fɛ pour que i ka to u ka jɔnya juru la pour que ni taalen ɲɛfɛ ni e ye fanga sɔrɔ mɔgɔ min ye e sigi est-ce que e bɛ se ka fɛn fɔ fɛn min b'o o tigilamɔgɔ déranger wa a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko ne bɛ kumana président kunda dɔrɔn dɛ hali ministre caman bɛ sugandi ten fana o don tɛmɛlenw na k'a sababuya kɛ mun ye Karim Masina o ye n ka mɔgɔ ye o bɛ sigi n'o sigira o bɛ karisa ka intérêt o b'o de défend bon n'i b'o o jɔnya juru sifaya la ni ala nana n'a ka na ye parce que an kan ka programme min exécuter an kan ka fɛnw min exécuter n'a fɔra ko e ye ɲɛmaa ye e fana ci de bɛ bɔ sanfɛ ka di e ma k'a fɔ ko karisa nin kɛ ni les 14 c'est-à-dire que sanction ninnu prononcéli ni autorité de la transition y'a décidé k'a fɔ an ti jɛn'a ye bi an ti jɛn'a ye sini an ti to mɔgɔ si ka kɛ an ti se ka kɛ mɔgɔ si ka namulasogo ye tuguni donc wele bilala population ma k'a da jira population na k'a fɔ ko nin gɛlɛya ni nin gɛlɛya u y'o de ta k'a ɲɛsin an ma i y'a faamuya pour que jamana in a kana to jamanadenw ka jamanadenya tigiya la mais min ka d'olu o ka ni jamanadenw bɔra o don tile ma mɔgɔw min bɔra a kɛra wasa tɛmɛlen k'a sababuya kɛ élection tɛ se ko nin jamasifaya labɔ dɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mali région bɛɛ bɔra Bamakɔ depuis an yɛrɛ ye mouvement politique daminɛ an ma deli ka nin jama ɲɔgɔnna ye observateurs ka kuma na ko c'était plus de 4 millions président foyi ma sugandi Mali la n bɛ segin a kan tuguni min ye 2 millions de voix sɔrɔ ni 4 millions de Maliens sera ka bɔ ou plus ka manifester 24 heures kɔnɔna na ça veut dire quoi ça veut dire que Maliens ko an ti jɛn'a ye bi an ti jɛn'a ye sini donc anw bɛ sɔn kɔngɔ ma an bɛ kɔngɔ muɲu an bɛ minɔgɔ muɲu mais an b'an danbe n'an ka hɔrɔnya an b'o fɛ ka tɛmɛ aw ka ditaw kan donc n'o kɛra moi je pense que yɛrɛma hɔrɔnya a tɛ tɛmɛ o kan dɛ n bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ ka jɔnya juru la o tɛ tɛmɛ o kan dɛ ni dugutigi ta y'a ka dugu ye
mais ni min gonte chinina parce que il faut que les gens comprennent que ce jour-là c'était un signal qu'on a envoyé à la communauté internationale, signal de dire à la communauté internationalement o de kɛra déclic ye Mali dɔrɔn tɛ dɛ farafin jamana bɛɛ lajɛlen na n'a Mali kuma bɛ fɔ misali la n'o tɛ coup d'état caman kɛra dɛ transition caman kɛra dɛ i y'a faamuya mais moi je pense que nin ye date kɛrɛnkɛrɛnnen u Maliens kan k'u approprier a la donc mɔgɔw b'a fɔ karisa tɛ o Maliens de ko Maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bon o sɔrɔla mun fɛ o sɔrɔla an yɛrɛ ka ɲɛmaaw min n'i y'a mɛn Asimi Goïta bi coup d'état kɛli tɛ dɛ o don tilema bɔli min kɛra o ye min di Maliens y'o de faamuya i y'a faamuya o de kɛra ka mɔgɔw renforcer i m'a ye soutien bɛnna ka caya jamanadenw u ye taafan ye u yɛrɛ la c'est ça le plus important ça y'a kunkolo de fɛn o fɛn parce que ɲɛma de b'a la ni i ye programme fɛn o fɛn ta e ye nin fɛn o fɛn fɔ tant que il y a pas la volonté politique là a tɛ se ka kɛ tant que il y a pas un bon leadership a tɛ se ka kɛ parce que diɲɛ ko bɛɛ ye faamuyali cogo de ye e taara yɔrɔ jɔn kɔngɔtɔ o tɛ mɔgɔ yɛrɛma hɔrɔnyalen ye dɛ liberté t'o tigi bolo dɛ parce que a daminɛ ye kɔnɔbara de ye mɔgɔ min tɛ dun ka fa sɔrɔ o tɛ mɔgɔ lafiyalen ye dɛ i y'a faamuya bi autorités y'a a jira diɲɛ na k'a fɔ ko sisan principe saba bɛ yen n'i t'o principe saba kɔnɔna na Mali an bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya mais anw kɔni tɛ don i ka da fɛ donc o bɛ mun jira o b'a jira bi k'a fɔ ko an ka intérêt an y'u valoriser diɲɛ ye ka programme ni projet ta ka na imposer an kunna o bɔra a kɔnɔna na mais Musa tiɲɛ ye kelen de ye fila tɛ dɛ n'an ma fɛn produit an bɛ to jɔnya juru la dɛ quel que soit ce qu'on va dire ce qu'on va faire tant que moyen ma k'i bolo k'i yɛrɛ bɔ jɔnya juru la tubabu ko ten dɛ la main qui donne est supérieure à la main qui donne. Donc c'est très simple pour moi aujourd'hui de dire aux Maliens que an kana a bɛɛ kɛ kuma ye wale min an kan ka a waleya an kan ka baara kɛ n'o hakilinata ye Sunjata tile la a fɔra ko mun bɛ se mɔni na o ka mɔni kɛ mun bɛ se sɛnɛ na olu ka sɛnɛ kɛ mun bɛ se jago la olu ka jago kɛ mun bɛ se fɛn wɛrɛw la olu k'o kɛ. Moi je pense que notre société était bien structurée i y'a faamuya mais n bɛ segin a kan tuguni il faut que rapidement le gouvernement prenne le taureau par les cornes. Mais prendre le taureau par les cornes, il bɔra k'o fɔ. Bi mɔgɔ caman ye kɛlɛ in kɛ olu mira et à tort ou à raison anw ye kɛrɛfɛmɔgɔw ye i y'a faamuya mais anw ta tɛ mɔgɔ ko ye n bɛ segin a kan anw ta ye Mali ko ye awa anw t'a tu k'a nɛmu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'an y'an jɔ se min kan an tɛ bɔ o kan an bɛ tɔgɔ de ɲini o la o tɔgɔ bɛ sɔrɔ sira min fɛ a bɛ sɔrɔ hɔrɔnya kɔnɔ a bɛ sɔrɔ danbe kɔnɔ a bɛ sɔrɔ yɛrɛdi kɔnɔna na maintenant mɔgɔ caman bɛ yen bi je soutiens la transition ni transition dafirila sisan en une seconde olu de bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye mun bɛ bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ n fa ka kuma de don ko kɔnɔnajugu bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na dajugu tɛ tɛmɛ yen dɛ i y'a faamuya mais an ɲɛ bɛ bɛɛ la dɔw tɛ faamuyali la c'est pour te dire aujourd'hui constitution ko kuma min bɛ sen na e m'a ye dɔw ko olu t'a la mais a baara bɛ daminɛ don min na depuis a baara bɛ daminɛ don min na u tun kan k'a fɔ depuis o don anw tɛ nin baara in kɔnɔna na baara kɛlen
aw bɛ consulter aw ka mɔgɔw bɛ wele a kɛnɛ kan fo an sera danganda la sisan ko ba ka kan ka tigɛ e ko k'e t'a la bon élection ko fana a bɛna na o position kelen na mun bɛ Mali ko la u dɔlen don mais c'est très facile de monter sur les réseaux sociaux de prendre des journalistes des soi-disant parce que journalistes bɛ journalistes bɛ ka mɔgɔw buruja ka mɔgɔw neni bon ala ɲɛ bɛ bɛɛ la o mais tiens an ka taa an bɛ se dɛ donc moi je voulais dire aux gens que Maliens ɲɛ b'an bɛɛ la mɔgɔ min ye min ye bɛɛ fɛɛrɛ tigɛlen don i kɔ mɔgɔ min i ye min kɛ nin baara in kɔnɔna na depuis kɛlɛ daminɛ fo sisan i m'a faamuya lagosili ni fɛnw min bɛ kɛ la bɛɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la. An balimaw bamananw ko fitiriwale ko hali ni a y'a sɔrɔ a ma tasi ko n'i ye finijɛ d'a ma a ka ca Ala fɛ n'a y'o don min na a b'a dɔn k'a fɔ fini ma yɛrɛ dilan a dira maa dɔ de fɛ n'a hakili ma jigin fini dibaga la. Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kisi fitiriwaleya ma. An ka jamanakuntigi min sugandira Mali kɔnɔ n'a sigira golo ka septembre kalo tile 4 san 2013 o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Ibrahim Boubacar Keita de. Ibrahim Boubacar Keita ye fanga baaraw jujɔn waati min na san 5 fɔlɔ kɔni kɛra hali ni a y'a sɔrɔ o san 5 fɔlɔ bɛ fori waati min na a ma taa wɔyɔ kɔ ka da malidenw yɛrɛw ka muruti an'u ka nisɔngoyaw ka kɛɲɛ ni fanga in tako fɔlɔ fori la cogo min na nin bɛɛ de kɔfɛ kalata baaraw nana boloda anw fɛ Mali kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita nana se sɔrɔ o se sɔrɔ in de kɛra sabu ye ka maliden caman fitinɛ dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ a ye fanga min sɔrɔ tako filanan na ko fanga in soɲana de hali ni a y'a sɔrɔ maa caman ye Sumelu Bube Mayiga de fɔ k'ale de ye malidenw ka fanga soɲa ka di Ibrahim Boubacar Keita ma. Kulu dilala anw fɛ Mali kɔnɔ kulu min yɛrɛw y'a jira k'a fɔ an ka bɛya de nankarila o bɛya in ni a y'a sɔrɔ malidenw kan ka latangani kɛ fɛn na k'o ye bɛya de o kulu de welela ko Front pour la sauvegarde de la démocratie FSD n'o ɲɛmɔgɔba tun ye Sumayila Sise ye ale fana fatura hali Sumelu Bube Mayiga fatura bi o hukumu de kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga tako filanan san 2 dɔrɔn o kɔfɛ sɔrdasiw bɔra an ka jamana sɔrdasi daga min bɛ Kati kɔnɔ ni kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ko min ma ko Comité national pour le salut du peuple CNSP o y'a sɔrɔ malidenw caman de tun bɔra ka hakɛw ɲini jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita fɛ dɔw y'a jira k'a fɔ a ka gɛn ka bɔ fanga la dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ a ka wele ka kuma fɛ bɛɛ ni hakilina tun don nka minnu y'a jira k'a fɔ a ka gɛn ka bɔ fanga la ninnu de cayara kosɛbɛ Mali kɔnɔ o kɛra sabu ye sɔrdasiw ka bɔ Kati ka na utu kalo tile 18 fanga in de paruna fanga in paruni kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keita kɔni nana Fargwan o Fargwan de kɔfɛ a ye taama kɛ ka taa nazara jamanaw la hali Turki jamana a tun bɛ taa ka taa furaw kɛ Ibrahim Boubacar Keita kɔni ma se ka nɔgɔya janvier kalo tile 16 san 2021 o san kelen tun ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye Ibrahim Boubacar Keita kɔni fatura janvier kalo tile 16 san 2021 anw fɛ Mali kɔnɔ yan o san kelen de sera tasibila bolo ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali ni a y'a sɔrɔ mara tun kanunen don cogo min na malidenw fɛ a ma kɛ maaw ni dungo ko ye o ye maa caman hakilina ye nka Ibrahim Boubacar Keita k'a fɔ a tun t'a ka jamana fɛ k'a fɔ Mali tun kanu t'a la anw tɛ se k'o fɔ o de y'a to a kɛra togo o togo malidenw kɔni kan ka tasibila kɛ hinɛ bolo ma ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma janvier kalo tile 16 tɛmɛnen an ka jamana moriw an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ olu ye duwawudonba kɛ Ibrahim Boubacar Keita ye ka kɛɲɛ ni a ka san 1 taɲani kɔfɛ o de kɛra sabu ye bi nin cɛkɔrɔba in Ibrahim Boubacar Keita san 1 kɔfɛ an ka bi do kibaru kɛnɛ kan an bɛna hakilijigi kɛ malidenw yɔrɔ la Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga ɲinini baaraw la waati min na ŋaniya minnu tun b'a kɔnɔ miiriya minnu tun b'a la n'a ye fanga sɔrɔ a bɛna Mali jaso ka se yɔrɔ min na a tun ye ɲɛfɔli kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'an tulo majɔ an k'o dɔw lamɛn wa. n ka hami tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ ye n ka hami tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ ye n ka hami tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ ye n tɛ hami tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ ye ne ko Ala subahana wa taala ne ko Mali kuma minnu fɔla n kɔrɔ fɛ kuma min fɔla n dɔgɔnin 2 fɛ
o bɛ anw ŋaniya bɛɛ yira kɛlɛko tɛ kɛlɛko tɛ kɛlɛko tɛ kɛlɛko tɛ kɛlɛko tɛ kɛlɛko tɛ hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah subhanahu wa ta'ala atlala ni maa min ko la k'i bɛ kɛlɛ kɛ n'a y'aw provoqué n balima yafa n ma Ala ne mago ɲɛ n tɛ kɛlɛ kɛ aw kana mɔgɔ neni dimi min bɛ mɔgɔ min na n'o y'i neni o normallen do a kana ka dimi yɛlɛma i fɛ t'i ka sira fɛ ni Ala y'i kunna ja ka n'i yɛrɛ kunna goya n dɔgɔnin Salif Keita y'a fɔ mɔgɔ nɔ tɛ Ala nɔ le mɔgɔ nɔ tɛ Ala nɔ le n ka hami tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ ye ne ko Allah subhanahu wa ta'ala ne ko Mali n'o b'i dusu la n'o b'i ni na i t'i ka temps perdu mɔgɔ kɔrɔfɔ la kɛlɛ la juguya la a doni bɛ minnu kun fɛn b'u kun u ka taa n'o ye n lafiyalen don doni kelen min bɛ n kun o ye Mali hami doni ye juguya doni min b'u kun Ala k'o t'u kun ye ne lafiyalen hakili sigilen don i n'a fɔ ŋɔmirala mɔden a ka nɔgɔn sugu jala sugu ma ja n mɔmuso ka jakuma juru ne ta b'o kɔnɔ ye donc maa o maa sen a se yan bi denmisɛn maakɔrɔ cɛ muso k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn nin ye Mali kanu de ye nin ye ne kanu de ye Ala ka nin ŋaniya nin bɛɛ timɛ urne kɔnɔ dimanche don pour que ntɛnɛn nata k'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ nisɔndiyalen don a se bɛ Ala ye a se bɛ Ala ye kun fayakun. An balimaw an ka jamana diinɛ ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la alimamiw ko ninnu caman de ye barosigi kɛ ka jira k'a fɔ kuma min bɛ senna an ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko laïcité ko waati de sera ni laïcité in ka bɔ an ka jamana sariya sunba kɔnɔ ko dɔwɛrɛ tɛ nin ye ŋaniya de ye fansikaw yɛrɛw ye ŋaniya min sinsin an kunna u ka kolo min welela ko la Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique au Mali l'UMAMA ko ninnu tun ye kunnafoni di baroba de kɛ araba tɛmɛnen janvier kalo tile 11 u yɛrɛw jabala la sutiba u y'a jira k'a fɔ ni laïcité kuma min bɛ fɔla ko siga tɛ min na ko nin ye nanzaraw ka hakilina de ye ko ni ye an ka alikuranɛ lajɛ ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen na walasa faamuya ka se ka k'a la ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ alikuranɛ ye nin kuma in bɛɛ fɔ ka ban k'olu kɔni dalen t'a la k'a fɔ baara bɛna kɛ ni fɛn wɛrɛ ye ko an ka jamana ye san 70 de kɛ tubabuw ka jɔnya la k'a bɛ san 62 bɔ bi Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ wa Mali ta y'a yɛrɛ ye ko n'a fɔra o jamana ka tariku a n'a ka dɔfɔw kɛlen bɛ bolokɔfɛ fɛn ye ko a dogolen tɛ maa la bi
malidenw aw b'a jɔna k'a fɔ kɛlɛjugu min daga donnen bɛ an dala n'an ko a ma ko crise multidimensionnelle hali maa tɛ nin dan yɔrɔ dɔn ko nin bɛɛ ye malidenw yɛrɛw ka bɛnbaliya tɔnɔ de ko min ye sariya sunba kura min dilala n'an ko a ma ko avant projet de constitution k'o dira olu ma ko olu ye lajɛli min k'a la u kɔni y'a ye k'a fɔ ko ɲuman don wa minnu ye a sariya kuraw ta ko jamanaden ɲumanw don wa siga t'a la k'a fɔ sariyaw don sariya minnu bɛ se k'an ka jamana lataa ɲɛ min ye an ka jamanadenw yɛrɛw hakilina n'u miiriyaw caman donna la nka faransikaw yɛrɛw ka hakilina an'u ka miiriyaw ko o min n b'a kɔnɔ n'an ko a ma ko la laïcité une valeur typique française ko faransikaw ka miiriya de ye laïcité ye ni ye an ka jamana sɔrdasiw ka bɛnkan wale min bɛ o ni faransi jamana cɛ accord de défense ko an ka jamana marabolo ɲɛmaw kɔni ye ni accord de défense in lagosi ka bɔ ani walasa a ka se ka bɔ ani faransi cɛ ko de la an bɛ don min na i n'a fɔ bi hali nafolo min n'an b'a dun an ka jamana diinɛmaw y'a jira k'a fɔ o nafolo in tiɲɛ don an kɔni bɛ k'a dun nka a nafolo in tɔnɔ min b'a la ko faransikaw de bɛ o tɔnɔ bɔ ka tɛmɛ hali malidenw kan nin lasera imam gawusu sidiki mɛnta fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw tun bɛ kɛnɛ kan an ka alimamiw ka tɔnba limama maaw nana ɲɛfɔli kɛ laïcité ko yɛrɛ olu hakilina ye mun y'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kuma cayara mali kɔnɔ diinɛ ɲɛmaw fana ko miiriya bɛ olu fɛ hakilina bɛ olu la olu ka hakilina n'u ka miiriyaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka diinɛ ɲɛmaw fana lamɛn wa u ye mun de fɔ ni laïcité ko in na o kɔrɔfɔw filɛ. La loi de 1905 le 9 décembre 1905 min b'o kan vraiment l'État ne reconnaît aucune religion jamana fanga tɛ diinɛ si reconnu wa jamana fanga diinɛ kuma kana fɔ a kɔnɔ donc n y'a loi kɛ fɛngɛ nin kɔnɔ gafe in kɔnɔ ka tila k'a yira u la sumana tele bolo ma faransi yɔrɔ o yɔrɔ mara u farala farafinw de ma kosɛbɛ ka don farafin kunna ko diinɛ ye arabu ta ye silamɛya ye arabu de ta ye o de kama u ye jamana minnu mara farafinna yan nɔ a arabu jamana si ou bien a berbère jamana ci minnu ngolo ka jɛ olu ma sɔn ka laïcité ta parce que olu y'a dɔn fɛn min don k'a daminɛ Mauritanie Algérie Maroc Tunisie Égypte Libye Soudan Égypte ninnu si ma sɔn ka laïcité ta a bɛɛ ko la religion officielle de l'État est l'islam. Faransi ni olu fana mara o jamana duuru min bɛ yen nɔ n'u se b'u ye ka tɛmɛ farafinna bɛɛ kan nafolo ta sira fɛ o jamana duuru jamana saba olu ko diinɛ ye olu ka jamana diinɛ ye silamɛya ye Maroc Algérie ani Égypte u b'a k'a kɛ i n'a fɔ laïcité bɛ chrétienw défense ta ka chrétienw lakisi silamɛw ka tɔɔrɔ ma o ye nkalon de ye o i y'a faamuya Égypte diinɛ farawuna diinɛ kɔfɛ chrétien yɛrɛ tun bɛ Égypte Alexandrie tun ye chrétien faba de ye mais silamɛya donna yen nɔ en 648 silamɛya nana ka chrétien datugu i y'a mɛn mais yen nɔ chrétien ka ca yen chrétien ka ca ni Mali yan bɛɛ yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan mais yen nɔ olu ye silamɛya ta ko silamɛya de y'u ka diinɛ ye silamɛya de y'u ka jamana diinɛ ye. Sur les 84 et quelques millions d'Égyptiens, 15 à 20% sont des chrétiens. Mais au Moubali, ou Kaslameta, ou Kadinedou. Enfin, les chrétiens sont 1 million, sont 1%. Au bas, faut 90%, 95%. Parce que, parce que, nous sommes 99%. Nous, Congo Galondo, ou ka adon recensement. Ni jamana masakɛ dɔ kuma na a ko ma ɲa ɲini chrétien ɲɛmɔgɔba dɔ fɛ n b'a fɛ k'a dɔn aw ye joli ye wallahi billahi jamana masakɛ dɔ n'a ye kuma fɔ kelen na kelen ala y'an sabanan ye a ko ma ɲɛ ɲininkali kɛ kelen fila saba a ma sɔn ka jaabi d'u ma n yɛrɛ ye n ka jamana marabagaw minnu ye fonctionnaire ye n y'u bila u ka enquête kɛ ka na résultat d'u ma u nana jaabi d'u ma ko u nana ni chiffre min 300 et quelques mille maa ba 60 ni kɔ o tɛ hali 1 million o tɛ million kelen kilankɛ yɛrɛ bɔ i y'a faamuya an tɛ chrétien contre la an t'a fɛ silamɛ n'i ye chrétien kelen faga y'a faamu la i ye kafiri i bɛ taa tasuma na k'a faga ko parce que ko chrétien don i bɛ taa tasuma na i y'a faamuya donc mais diinɛ hakɛ ka segin a ma
anya keleke kabi o 91 ka fokati jo jamana kono jamana na holo bitaka di mo ma jamana fanga bitaka di mo ma o katu jo ko bolo ko tata je le jure mu wo foi o de kama bu kali bi ka fele ka sini Francis mi laïcité d'amener en 1871 par Émile Littré au Francis ya fambala Francis kelempé sur les 27 pays de l'Union européenne la France est le seul pays constitution laïcité mi ka constitution France kelempé nyake do men kono la Norvège au lut na saraka dawma Norvège na saraka di malima au lut ka jamana kono ya fambala jamana masake wajibi fakake un membre de l'église évangélique luthérienne wajibi o de uga constitution no o tabere aka gouvernement be gouvernement mi sigi ni ma mo do fo mo tan ke wajibi o église moy la Norvège c'est où est nani ou bena de meda ama Algérie na de meda ama les institutions s'interdisent toutes les pratiques contraires à la morale islamique au de constitution no et la religion officielle de l'État est l'islam au Maroc Dieu la patrie le roi en cas sabali on est jamana ya fambala on est min d'islamiyama olu jamana do mo d'islamiyama nanya dit que c'est Tombouctou les manuscrits de Tombouctou doya fa ça non je crois que docteur Tungara Kofé hakla madonna so na ni Tungara do ko mana téléphone hakla afena nga gafi kala ya famia or kebe bo hakla ni Tungara de ko mana Tungara do ko mana gafi ninga ya famia itu mero mesano wala Tombouctou ko amandi sigo mabe ko Tombouctou les manuscrits de Tombouctou mo to me bo Cordoue en Espagne kana o ka gafe o ka thèse préparée à Tombouctou mo to me bo Égypte kana o ka thèse préparée à Tombouctou auprès des chefs Amal Baba ou Mamadou Bagayo donc Mali a d'islamiyama mais mon Mali peut dire que l'islam est la religion officielle de l'État. Now sorama wallahi suma wallahi mba donc comme aya ko sano Mali islamia bana abe islamia nyamo kunda. Ma fo islamia nyamo bede. Nya fo isane trakata donc gabi ndi gafe di abema. Mina gafe be mba dawma. Pour que tu mina constitution pour mina ke constitution kura mi mena ke mali islamé na islamé rere akana so laiki kaka kono na islamé rere akana so islamé fe mo nata voter kaso aba kono ko laiki do ya fa bala yi ala so yi ala kale kre yi re janfa donc on est comme en train de faire o ka famuya laiki ya te jamana balika développer munu ya ta mu juma islamé ka fo islamé nga jamana fin ates chrétien bali Maroc fleni yaudiou ni chrétien be et Maroc o yaudiou jifu be Maroc akacha sa bafla depuis Ptolémée Ier nyake gafin kono mais jifu be en paix au Maroc kateme fragile de malade ko ya famia chrétien be Algérie chrétien be Égypte chrétien be Libye chrétien be Mauritanie chrétien be Afabala et Soudan même la partie nord du Soudan jaru yo kla jamana ka ubla nyona aw chrétien islamique bo donc mala surma boulima nebe aw fo vraiment du fait que vraiment débat il sur la place publique depuis maintenant 2 à 3 mois tu as vu un document dit kabi mois d'août président ou makala do nyina ka benay constitution kati constitution munumbe ka sebenike ka duka président ka di maître Cheikh Omar Kounarema ka ci avant bala ou ka bref mala sunya boulima ou ma bado ala aw muye bado laïcité ko kumaina ka frafacha di malisde ka famia malislamé ka famia ka fo laïcité kafriya de anta fe bi anta fe sini aka bonga gafela amba fo amba wari mando ala ka usrani here amin donc vraiment ne mana conférence kama nana franfachère dit parce que Bakroba Diallo kuma koni kuma be sena nyafuye ko foki ikana parce que ibeni kuma inkelela amena ikana kana dakunye flafuye no te franfachère chama bambulo ka di laïcité kam mais ni gafe mi ke mbatu bulo aku deme ya fa bala ka barala
ni ala sɔnna ma ni ala y'a se k'an ye an bɛ conférence di nin ko in kan k'a waraka. Les États-Unis, première puissance économique et militaire du monde, ne sont pas laïcs. Il est écrit sur le fronton de tous les tribunaux aux États-Unis. Nous croyons en Dieu, en Dalendo Allah. Il était tribunal, il était sérieux avec ennemi ou ka Bible quand. Il dit Kali des fronts. Mon nom toqué, mon nom t'accale connaît quand. Tu serais vraiment, je jure. Et moi, Ali bi Kali kuma kamina il est à fond. Moi, je dis qu'il faut. Et puis, je jure. Menata Traoré, je le jure. Mohamed Doumbouya, je le jure. Ambalmao, parti politique Kouloubé, on fait Mali Konoya, Nankwa, Mako, Sénide, Faso Iri Waton, Anyamoroba, Oye, Maître Moutagatal de, Moutagatal, ni Malideun Tado, Kabini Beyabe, Jujon Watimina, Mali Kono. Ale bɛ maula mamunu fɔlɔ la ka se ka kuma k'u forobaya malidenw yɛrɛw ka se k'u ka ɲɛnamaya kɛ ka sɔrɔ u ma baba u ma papa hali sariya su min bangena février kalo tile 25 san 1992 ko nin ma jujɔn Moutagatal kɔ o Moutagatal a yɛrɛ ka parti politique kulu n'an ko a ma ko Congrès national pour l'initiative démocratique Sénid Faso Yiriwatɔn ko ninnu tun ye kunnafonidilaw wele janvier kalo tile 11 tɛmɛnen Mali kunnafonidilaw yɛrɛw tɔgɔla bon min bɛ Manɛkura n'an ko a ma ko maison de la presse nin ye ladalako ye waati o waati ni sankura jujɔn na Moutagatal kɔni bɛ hakilijigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana a kan ka taa ni taabolo min ye n'a y'a sɔrɔ o taabolo ma matarafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bɛ i n'a fɔ bɛɛ y'a bɛ ɲini ka na nankari kunnafoni fasiriba y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ in kan maa caman de tun bɛ i n'a fɔ Mali kunnafonidilaw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba Elhaji Banjugu Dante fo ka se kunnafonidilaw yɛrɛw tɔgɔla tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen i n'a fɔ bɔlɔlɔsira matarafabaw olu ka kulu ɲɛmɔgɔba tun bɛ kɛnɛ kan Association des professionnels de médias en ligne Appel Mali ani an ka radio sow o koɲaw bɛɛ ɲɛnabɔ kulu min fɛ an k'o de ma ko Urtel ko ɲɛmɔgɔba dangan fana tun bɛ kɛnɛ kan Madame Kumba Tangara hali Union nationale des journalistes du Mali INAJON maaw Fagara Fanke ninnu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kɛnɛ kan Maître Moutagatal ka laɲini na kunnafoni fasirili bondaso min b'an bolokɔrɔ bi a y'a jira k'a fɔ Maître Moutagatal kɔni y'a jira k'a fɔ nin bɛna k'a siɲɛ 24 de ni sanyɛlɛ mara a bɛ i n'a fɔ ɲinaya san 24 de nin baara in bɛ senna ko n'i ye san 2000 ni san 22 min fori la o gɛlɛya lajɛ malidenw ye sɛgɛn min kɛ u ye u ni dili min kɛ jamana ko in na bɛɛ lajɛlen ye waati gɛlɛn min tɛmɛ ko dogolen tɛ mɔgɔ si la Mali kɔnɔ Maître Moutagatal y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na bi waati de sera Mali jamanadenw ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ i n'a fɔ maa kelen ka gɛlɛyaw kunbɛn hali an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ninnu fana kan ka jamanadenw hinɛ minɛ Maître Moutagatal nana ɲɛfɔli kɛ hali Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 49 minnu bila la an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba Colonel Assimi Goïta fɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɛra ko ɲumanba ye kalo 6 minɛli kɔfɛ ninnu kiirilen min kɛra ka tila k'u ɲangi fo ka se u yafali ma mankutu sira fɛ n'o kɛra Togo jamanakuntigi Faure Gnassingbé ka wulikajɔ ni a ka dɛmɛ ni magɛnw kɔfɛ k'a bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka hakili ɲumanya an'u ka kanuɲɔgɔnya la ka ɲɛsi farafinna ka kelenya ma waati min na Maître Moutagatal kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye ale bɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔw wele waati o waati ni nin kɛnɛ in sigira o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ n'i ye an ka jamana tariku lajɛ ko kunnafonidilaw jɔda ka bon kosɛbɛ kabini ko in bɛ jujɔn waati min na u ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ walasa bɛɛ y'a ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ ko dogolen tɛ mɔgɔ la hali ni a y'a sɔrɔ kunnafonidila dɔw bɛ bolola bi u bɛ degun kɔnɔ hakilijigi kan ka kɛ walima miiri ni tasi kan ka kɛ ninnu ye u ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔ k'u yɛrɛw sɔrɔ i n'a fɔ kunnafonidila Amadu Ɲali Boli Musa Bana Diko ani Olivier Dubois ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ banbagaci marifatigiw bolo bi an bɛ kumala aw fɛ i n'a fɔ an bɛ waati min na kɛnɛ in ko a ma fori Mali kunnafonidilaw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba Elhaji Banjugu Dante fana ye folikan kɛrɛnkɛrɛn lase Maître Moutagatal ma ani a ka parti politique tɔn n'o ye Congrès national pour l'initiative démocratique
an k'o de ma ko seni faso yiriwa tɔndenw taabolo min tun bɛ senna san tɛmɛnenw na ka kunnafonidilaw ka baaraw dɔn u ye jɔda min b'u la jamana kɔnɔ o jɔda ninnu ka se ka dɔn ko Maître Muntaka Tall ye mɔgɔ ye politiki kɛnɛ jeturaba don wa maa don maa min hakili bɛ kunnafonidilaw la kosɛbɛ ko nin kɛnɛ de ka hali ASEP o fana ye kunnafonidilaw tɔgɔ la tɔn dɔ ye o ɲɛmɔgɔba kɔrɔ Basiriki Ture fana tun bɛ kɛnɛ kan ko Banjugu Dante y'a ɲin'a fɛ a fana ka kuma ta hakilina ni miiriya min b'a la a k'o lase duniyama ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maître Muntaka Tall yɛrɛ ani mankutu min ka kan kunnafonidilaw kɔni k'u ye Maître Muntaka Tall majamu u yɛrɛw tɔgɔ la bon kɔnɔ Bamakɔ yan an ko yɔrɔ min ma ko Maison de la Presse ka kɛɲɛ ni seni faso yiriwatɔ a ka sayɛlɛma foli min bɛ lase kunnafonidilaw ma u k'a lase duniyama ma dɔw yɛrɛw ko a ma ko MRV cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Muntaka Tall ye ɲɛfɔli kɛ nin kɛnɛ kan yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn wa n'o kɛra aw ni ne an bɛɛ lajɛlen na se ka faamuyali k'a la Muntaka Tall ye kɔrɔfɔ min fɔ o kɔrɔfɔ ninnu filɛ k'a ɲini daba ma a ka an dɛmɛ ka se o doni kɔrɔ a ka an dɛmɛ an kana bɔ jigiyaw kɔrɔ a ka an dɛmɛ a kana fɔ maa si ma sama ka tila ka f'i ma ko sozan an bi kɛnɛ min kan bi an bi fɔlɔ ka taasi bila kɛ ka taa kibarutigiw ni kibaru laselaw minnu bi na ni u tununnen don kabini waati jan olu la Amadu Ɲali Buli b'a la Musa Bana Diko b'a la Olivier Duba o ye tubabu ye o b'a la kabini waati jan dɔw ta bi ni ka san 2 bɔ an ko an b'a dɔn u baaraɲɔgɔn minnu bi yan bi ka an bisimila ani an ka jamana ɲɛmaaw u cɛsirilen bɛ ninnu ka labila la an bɛ dugawu kɛ ɲinan san in ka kɛ u ka labila san ye u ka segin u ka so u ka segin u ka baarakɛyɔrɔw la an ko an bɛ Ala fo k'a barika da ale min y'a kɛ ɲinan siɲɛ 24 ka da ɲɔgɔn kan an sigira nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ an yɛrɛ kun ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an ka kibarutigi ni kibaru laselaw ye ka dugawu kɛ u ka doni a ka girin dɛ Ala k'a ta fanga d'u ma bari baara o baara bɛ yen n'an ko an bɛ fɛ o kɛ bi an jigiya fɔlɔ ye jamanadenw de ye jamanadenw tɛ se ka don jigiya kɔrɔ ni min bɛ sen na n'o ma lase u ma ni min bɛ sen na n'o ma f'u ye ni min bɛ sen na n'u ma o faamuya de kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka jamana in jukɔrɔma dondo ka jamana in wuli k'a jɔ ka jamana in kɔrɔta an ko u bɛ baara min na an bɛ u fo la k'a barika da nka an b'a dɔn fana baara in gɛlɛya caman b'a kɔnɔ dɛ o gɛlɛya in olu yɛrɛ b'o dɔn o gɛlɛya in olu yɛrɛ da bɛ se o ma o gɛlɛya in olu yɛrɛ cɛsirilen don ka se ka o falen nɔgɔya ni taaɲɛ na o kama n ko n b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ an ka an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na an bɛ se ka an balima ninnu dɛmɛ u ka baara la baara min ni falen t'a la jamanajɔ la ni falen t'a la démocratie ko la ni an sigira dugawudenw kɔfɛ jamana kɔnɔ ko koloman dɔw bɛ yen ko gɛlɛman dɔw bɛ yen fo an da ka se olu dɔw ma bari sigi in a bɛ foli kɔnɔ a bɛɛ tɛ se ka kɛ foli ye fo hakili falen ka ye a kɔnɔ n'i y'olu fɛnw ta k'a lajɛ a fɔlɔ ye mun ye malidenw wulila k'u jɔ k'u tɛ maa ka jɔnya juru la malidenw wulila k'u jɔ k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya min fɔra da la a ka waleya malidenw wulila k'u jɔ k'u taga k'u yɛrɛ ye ka dugutigi bugɔ ka dugutigi den bugɔ k'i b'i sigi o ka gɛlɛn dɛ o fɔlen marifa caman da sera an ka jamana ma da sina an ka jamana ma nka an ko anw ye ka laɲini min bɛ yen k'a fɔ an b'an ta kɛ an yɛrɛ ye an bɛ to an ka hɔrɔnya n'an ka danbe kɔnɔ ni gɛlɛya fɛn fɛn bɔra o la anw bɛ jɛ ni o doni tali ye o kama kunu malidenya la an kun bɛ dogo an bɛ k'i n'a fɔ den kɛrɛfɛ nka bi maaw de ɲɛ bɔlen don mali fɛ an k'an jija o fɛn min bɛ yen
ni fɛn ma fara o kan foyi kana sɔrɔ ka bɔ o la. An ka jamana in an k'a kɛ jamana wɛrɛ ɲɛ ka bɔ a fɛ, an ka jamana in an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka se ka wuli ka a jɔ. O kama gɛlɛya caman nana san tɛmɛnen in na, mun y'a kɛ maaw jɛnna n'a ye. Maaw jɛnna n'a ye faso kanu kama, maaw jɛnna n'a ye faso danbe kama, maaw jɛnna n'a ye Mali ka kɔrɔta. Nka o kɔnɔ an ye fɛn dɔ ye min ye dusukasiko ye dɛ. Tuma min na gɛlɛya bɛ yen, an bɛɛ bɛ jɛ ka nɔgɔya ɲini. Maa dɔw de sɔrɔla ka taa wari minɛ jamana fɛ k'u bɛna ni dunfɛn ni minfɛn ye k'a nɔgɔya ka tila ka na dɔ fara a sɔngɔ kan. Ala ɲɛ bɛ bɛɛ la, bɛɛ ka bɛɛ ta dɔnnen don. Maa ye dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ nin na, i k'a bila i kun na ko jangi i y'a dun, i ye jangi de dun, i ma fɛɛrɛ dun n'o tɛ. An ye laɲini min kɛ ko an t'an yɛrɛ ye, o tɛ dun o tɛ min. Nka baara bɛ se ka kɛ o de kan. Ko gɛlɛn minnu bɛ yen ka se ka o dilan, o ye mun ni mun ye? Lakana jamanadenw ani jamana fan bɛɛ. O ye mun wɛrɛ ye? Ka do nɔgɔya jamanadenw bolo. O ye mun wɛrɛ ye? Yɛlɛma baara minnu fɔra k'o kɛ, yuruguyurugu min n'a fɔra k'o kɛlɛ, o ka kɛlɛ. Maa kana ta ka bila maa sanfɛ, maa kana ta ka bila jamana sanfɛ, ko e kelen bɛ taa maa miliyɔn caman nin yɔrɔ ta ka o dun. O baara ninnu dɔ kɛra a la dɛ, nka a ma ban dɛ. Tɔ min bɛ yen o ka ca min kɛra ye. An b'an bɛ kuma caman k'a fɔ an ka finitigiw u ka baara ka ɲɛ u bolo bi, u baara ka yɛlɛ sanfɛ. Nka ni o fɔra an ko an b'a ɲini malidenw fɛ, maa ka nin miiri k'a fɔ ko se bɛ b'u ye, se bɛɛ bɛ daba masa kelen de ye. U bi dɔ la, nka gɛlɛya caman bɛ yen. O gɛlɛya minnu bɛ yen, an bɛ se k'o dɛmɛ o la cogo di? An bɛ min ye, an bɛ min dɔn, an ka se ka o f'u ɲɛna, u ka to ka baara kɛ. N'an ko finitigi ye baara kɛ, ɲɛmaa de b'u la o. An ka sariya kɔnɔ Mali kɔnɔ yan, n'o y'a constitution ye, a baara bolo fɔlɔ ko finitigiw ɲɛmaaba de b'u la, n'o ye jamana président ye, n'o ye colonel Assimi ye. An ko an bɛ o fo a n'a baarakɛɲɔgɔnw. Siga kuma kɛra an ka jamana in kɔnɔ, n'an k'o ma ko Assise nationale de la refondation ANR. Fɛn caman bɔra o kɔnɔ dɛ. O baara, o waleya o bɛ jɔn bolo? O bɛ gouvernement de bolo. Gouvernement min ni o ɲɛmaa o ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ni an ka ɲɔgɔn ye, n'o ye Choguel Kokɛla Mayiga ye, ani Conseil national de la refondation de la transition, olu bɛ o baara la. Waasa constitution kura min fɔra ɲɛ ka sɔrɔ o la, vote ko kuma minnu bolo dalen don olu ka se ka kɛ. Nka n'i ko maa ma a ye wuli a ka taa ŋaniya jira jamana marako la, a ye wuli a ka taa kala fili, fo k'a sɔrɔ u taa kala ta yɔrɔ min na, yen nɔ lakananen don dɛ. Fo k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka da la k'a fɔ u ka kalata in nafa b'a la, k'a fɔ nganamu t'a la, k'a fɔ u bɛ min ɲini o de bɛna sabati. Ni o bɛɛ kɛra, maa minnu sigalen don k'a fɔ kalata in an tɛna se k'a kɛ, u bɛna ye k'a fɔ caman kɛra a la. Nka e m'i bolo don baara la, e ye doni sigilen ko a ka girin, e m'i bolo don a kɔrɔ k'a lajɛ min b'a kɔnɔ, f'i ko dɔrɔn ko ɲɛ tɛ doni ta nka a b'a girinya dɔn. Nka kɔɔri bɔrɛ ka bon ni kabakuru bɔrɛ ye dɛ, f'i k'a lajɛ min b'a kɔnɔ. An k'an cɛsiri, an ye min lajɛ ka diɲɛ ye, an ka o kɛ. Ni gɛlɛya min donna a la, diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ an ma ban dɛ, nka ko kɛcogo de ma ye a la. Kɔsa in na, furufuru kun donna ani Côte d'Ivoire kaw cɛ, u ka maa 49 minɛna an fɛ yan. U kirila, u bilala. Maa min kumana an n'u cɛ n'o ye Togo président ye, u taara ta ka di o de ma. O y'a ta k'a di Côte d'Ivoire kaw ma. Nin tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn minnu nana ni nin ye, an ka kan ka jɛgɛ hakili jɛgɛ bɔ a kan. CEDEAO min nana ka na jalaki bi Mali kan, ka na tɔɔrɔ bila Mali kan, ale k'a sigi k'a yɛrɛ ɲininka, a ka hakili jagabɔ kɛ k'a dɔn a ka baara la mun b'a jɛ. N'a m'o kɛ, an ka farafinna kɛlɛbi bolo la yan nɔ, ko caman bɛna bɔ a la, maaw sigilen tɛ ni min ye,
min fana maɲi nka n'a y'o kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni an farala ɲɔgɔn kan an bɛ kɛ fanga de ye an bɛ se ka taa an ɲɛ sisan balimaw baara ɲuman minnu kɛra an da sera olu ma nka gɛlɛyaw bɛ yen dɛ accord d'Alger gɛlɛyaba de bɛ a kɔnɔ ɲininkali bɛ kɛ yɛrɛ yali a bɛ se ka waleya wa siga kuma tɛ wajibi k'a lajɛ fɛn min b'a kɔnɔ yɛlɛma dɔw bɛ se ka don a la cogo min na wa n ye min fɔ nganamu a bɛ yen dɛ a ma ban n ye min fɔ ka nganamukɛla ye k'a ta k'a fɔ bolosifɛn s'a ma a bɛ yen dɛ nin bɛɛ tɛ se ka kɛ don n'a dugujɛ gɛlɛya bɛ yen dɛ an balakaw kɛlen bɛ ka kɛnɛ fa yan olu b'a dɔn min bɛ sugu fiyɛ la bi nka o n'a ta bɛɛ fo an ka tɛmɛ ni cɛsiri de ye n'an y'an bolo jigin a da bɛ to an na an tun sera yɔrɔ min na hɔrɔnya na sagicogo t'an na dɛ a tɔ kɔni taa ɲɛfɛ de ye sa fo ka taa an se yɔrɔ la sisan n balimaw n bɛ fɛ k'a fɔ jalaki caman binnen don bi mali yɛrɛ mara kɛra cogo min na ani mali parti kow bi cogo min na lagosi na fɛn caman bi fɔ a la nka n bɛ fɛ ka min fɔ n'i ko i bi parti jalaki bɔ nin na i bi nkalon na nka n'i k'i b'a jalaki fɛ ka ta k'a da parti dɔrɔn ko i bi nkalon na parti dɔrɔn ma mara kɛ mali kɔnɔ dɛ parti ni société civile ye mara kɛ parti ni cɛw ni musow ye mara kɛ u ni denmisɛnw ni maakɔrɔbaw ye mara kɛ u ni sɔrɔdasiw ye mara kɛ bɛɛ da donna ni mara in na n'a sera o yɔrɔ ma a bi tɛntɛn de sa ɲuman bi bila ɲuman bilayɔrɔ la kolon bi taga fili ɲaman na o ɲuman minnu bɛ yen olu taamasiyɛn ye mun ye faso kanu k'an yɛrɛ di faso ma ka faso bila n yɛrɛ sanfɛ ka faso bila n ka parti sanfɛ ka faso bila n ka teriyaw sanfɛ ka mali bila nin bɛɛ sanfɛ ni minnu b'a dɔn k'a fɔ olu de bɛ se k'o kɛ olu bi ɲɔgɔn ɲini olu bi fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di jamana in kɔrɔ nin kuma kana da fɔli ma a bɛ se ka waleya cogo min na ni ala jɛna n'a ye don nataw la an hakili an sɔn min na an bɛna dɔ fɔ o la walasa k'a lajɛ an ni malidenw bɛ se ka jɛ ka fɛn dilan cogo min na kuma mana diya cogo o cogo ni a ma ban a laban bɛ kɛ tɔɔrɔ ye n bɛ fɛ ka bɔ kuma la yan nka yanni n ka bɔ kuma na turu fɛ ka foli kɛ a baara kɛ ala ka sabali ta jira n na ala k'an sigi nin kɛnɛ kan tuguni an ni cɛ ka danna kɛ ko bɛ kɛ wa sallallahu alaihi wa sallam. An balimaw nin de bɛ dansiri kɛ an ka do kibaru la